mi ale de kɛra o dɛmɛbaa ye segukaw fana fɛ barosigi kɛra sifinw ye sira ko ale kan n'o ye tile 29 tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko barosigi kɔni kɛkun kun ye min ye ka ɲɛfɔli kɛw ye ka kibaruya d'u ma o yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ faamuya cogo min na an'u ka gɛrɛnw na sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ fana maa tɔw ye baara min bɛ yen n'o ye degun min bɛ yen n'o ye sira ye n'o ye bana ye u bɛ se k'u yɛrɛ taga o ma cogo min na jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu farala ɲɔgɔn kan o ye sifinnakaw ye au conseil de lutte contre le sida ale bolofaraw tun bɛ kɛnɛ kan Gawokaw ka sifinnakaw wulilen don k'u jɔ maa minnu tun bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛbaaw ye Gawo kɔnɔna na waati min na Gawo yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ n'o ye groupe de résistance mouvement de résistance maaw ye Fala ye olu de wulila sa ko fo Gawo min ye a kan ye bin jugu fɛn fɛn bɛ yen ko k'a bɛɛ tigɛ ka bɔ yen wulikajɔ in kɔni u y'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ sa k'a ban pewu k'a yira sɔrɔsilakaw la k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na min ye nin jɛkulu ye n'o ye Kamɔrɔse ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ yanni kan cɛ Gawo dugu kɔnɔna yɛrɛ yɔrɔ caman bɛ yen u ka furanin sera o ma Mayinakaw olu ye welewelemada kɛ Fala ye ko yaasa u ka kaburu dɔ ale bɛ se ka lakori cogo min sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 28 denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen de nana koyi Bafula bɛ n'a lamini dugu bɛɛ lajɛlen Mayinanden u bɛɛ lajɛlen nana yaasa ka na dingɛ sen daminɛ kaburu dɔ in a bɛ se ka lakori cogo min baara in kɔni lasigira sen kan sifinnakaw ka tɔn fɛ yaasa bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ di ka kɛ taasibila ye sabula dayɔrɔ laban o ye yen de ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya cogo min na Fala ye énergie du Mali a ka yɔrɔ min kun tiɲɛnen don nin waati in na kɔjalaninkaw fɛ yen n'o ye kilowati 15 ye k'a baaraw bɛɛ lajɛlen banna kɔjalani n'i ye yɔrɔ in ta k'a jateminɛ sa ale de kɔni bɛ courant fan min mana bɔ manatalikaw fɛ yen ka na o sansalama anw ka yɔrɔ la yan minisiri yɛrɛ kun taara ɲɛda yɔrɔ in kan k'a yira sa k'a fɔ sa ko ka baara kɛ teliya la o la sa kabini waleya in kun kɛra sigida minnu tun bɛ yen n'olu kɔni kun bɔra courant yɛrɛ la pewu Fala ye o ye Samaya ye kana jigi la Sɛbɛninkɔrɔ Joliba olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ka courant ko kun banna pewu sabula tile kɔnɔ olu tun b'a sɔrɔ siɲɛ 6 nka kununko a nalen nɛgɛ kanɲɛ 12 miniti 30 u y'a bila olu fɛ yen ko fo bi nɛgɛ kanɲɛ 12 miniti 30 u bɛ taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min fanga bɛ cogo min baara bɛ cogo min na yaasa ka se ka tɔ maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen dafa ni courant wɛrɛw ye courant minnu bɛ sɔrɔ fan wɛrɛw fɛ kununko min ye énergie baarakɛlaw ni minisiri min bɛ courant ni ji kunna Fala ye u ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a tɔ ye sa